أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين. أمي ألفو كالا ورجماندو أمي صلي كرا محمد صلى الله عليه وسلم كسين نما باي كسلاما بلا جلين فو ni silama foli ni hina foli ni kisi foli mi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Aw badinge anaw denge naga kalande Sheikh Haruna Sangare alhamdulillah rabbil alamin ka bo ka silama bela jilen wele ni ala sona alhamdulillah denendo à partir de 14h ni ala sona am begata nyawan soro services marsala alhamdulillah ngata do nyini ka nyesi anga jamana ma ka do nyini ka nyesi silama bela jelema wala ambe ba do ni wati na ambi mawludu hukmu de konana ambi ala fo ka ala wala nyimando ala mi ye nyina mawludu yirana ya rabbi ala ka savereta yira bela jelema wala nyina mawludu nanya koloshi jamain cara ka tema salon tala wala ala baga qur'ana ayen dron de kientigia mi ye intan sallallahu yansurukum wa yasabbit aqdamakum mogo ni ala deme ala bi deme shiga foy tola wala ankar mogo a Said Sharif Usman Madan Haidara abi ga baram min ke ni dinan ye abi ka baram min ke ka nyesi angani jamana ma alhamdulillah sanwosan ala ba yira naka fo ko ankar mogo bi kiende kan ankar mogo Said Sharif Usman Madan Haidara anaka dembaya ala kume ankoro wala alhamdulillah rabbil alamin mawludu doyere nanya kolesi alhamdulillah kuma do bora nere da mawludu don kadaka mogo bi ka dina mogo akize kosobe nin politiko ina ne kuma fe ka yira de ka fo dina mogo ni politiki bise ka komin dilan dina mogo bise ka adado ala o hukumu konnana de nye ankara mogo Sheikh Buya Haidara nyo cité ankara mogo Mahmoud Diko nyo cité ngo uyuka chebo yira nga kuma alhamdulillah mogo tuma dola ibi kuma dofo ngane nyumana nga mogo bisika kuma inta ka ayelma chuga wala wala anslamo ambe bakilende ambe fakilwe Sheikh Buye nkar mogo do nga Sheikh do nga Sherifu do wa mfado ankara mogo Mahmoud Diko nga Sheikh do nga karmogo do ya famya wa anga dina nyamogo do wala ka ya fanyini kalandon bela jelen fe ka ya fanyini islamadon bela jelen fe ka ya fanyini anga malendon bela jelen fe na soro kumai na majaminu ye o ka hageto ama dabo pour que ka mogo dusubo kadaka ayre ka tabulo miye o ye malien don ko be don dakilen fe ko bo dakilen fe o danga tabulo wa Said Sharif Usman Madan Haidara groupement président ale fana ka tabulo yode akuma okuma asigi wosigi wati be ko malien anga ben salama anga ben donc kuma yin ama fo pour que ya famia ka salama dusubo wala maka malien dusubo a Sheikh Buye karamogo a Said Sharif Madan Haidara Mahmoud Diko nu bele jile yanga dinamo nyemo yanga dinamo bawde an karamogo do an Sheikhu do wala mbi hageto nyini salama bele jile fe kadaka ni kuma fo na majam mawye wa wajibelen do ika ni islamaye ika bo ika ya fanyini salama bele jile fe kadaka jamana en kono malien den il faut que ango apprend il faut que ango kalan il faut que ango don anga yafa ango sinsi an nyogon deme ango sinsi an nyogonche hine ango sinsi an nyogonche wala ambani na ala fa ya rabbi denen don à partir de 14h ala ko yirana ambela jele anga bo anga ta nyogon soro services marsla anga doke basiki be sega sabati anga jamana kono chokamina anga doke here be sega chaya anga jamana kono chokamina anga doke bem be sega sabati malen dew nyogonche anga doke bem sega sabati politique nyamugo nyogonche anga doke bem sega sabati dina nyamugo nyogonche ambi doke bem sega sabati kala dew nyogonche anga jamana mogo mina bi wodi anga hina nyogona anga don takelefe anga bo takelefe alaka basiki do anga ni jamana kono alaka basiki do anga jamana kono sanwere mawludu ana
duwawu a n'a denkuli ya rabbi ala k'o yira silamɛw bɛɛ lajɛlen ka bɔ kuma na k'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Aye bonne ne karamɔgɔ cɛ, n bɛna kuma wuli bali la.